Les Balma Aningama. Le Toko Fatou de la revue des séries du Mali Film. Abonnez-vous au bienvenue. Korole Anitia Okalajela. Donc, Bibaro Amna Bibaro qui est série Koradoriga. Saukis Picture Production de la série pour le couple mondial. Est-ce que vous de la Kalaje? Aya Komewa. Donc, Mounouma Kome ou Mounou Yalaje, Atnanga Baroke. Donc, si ça, je vais faire un fort une série qu'on a là. Je vais faire un ka présentation que personnages principaux et les personnages là. Donc, nous, Boré, on a revu que épisode 1 et épisode 2 quand avec la taille de ah, on a pas fait. Donc, comment il y a photo comme un personnage ou la présentation que donc, personnage principal, il y a un flaré. Donc, nous sommes toro série là, ko assez. A toro sebe ko Aston Kolo. Aston Kolo, il y a un ko nous compte aller donc. Ni mu yene première fois de kale mais ni aka Facebook yi nyaaye o animatrice de do akon me animation ke radio la donc sisan cɛ Cheikh donc taw sɛbɛ ko Cheikh Oumar Sidibé ale kɔni ne b'ale dɔn n delila ka ye siɲɛ caman RHM Buzz plateau kan ale ye chroniqueur ye o plateau kan donc ani humoriste fana do quoi donc b'ale dɔn donc sisan ne tun bɛ fɛ ka mɔgɔ fila fana la présentation na o mɔgɔ fila ye jɔn ye minnu bɛ papa ni mama jouer épisode fɔlɔ la donc mama ale ye Aminata Kone a tɔgɔ sɛbɛ la o ye Aminata Kone donc ale dɔnnen no kosɛbɛ Mali cɛtiriw ni filimuw kɔnɔ donc a delila ka jouer Du la famille na Bɛɛ Jɛnɛ Gɛrɛn ani film caman ani papa ale ye Philippe Traoré ale fana ye acteur dɔnnenba de do an ka Mali kɔnɔ ye donc ale delila ka jouer Sia Yatabare la Rêve du Python donc Sanujɛ ani film caman donc olu dɔnnen yɛrɛ de do u bɛ s'u ka baara la et puis u b'u ka baara dɔn fana quoi u b'u ka baara dɔn yɛrɛ de donc ne yɛrɛ kɔni bolo épisode ninnu a bɛɛ de ɲɛna et puis générique fana o diyara ne ye décor ɲɛna maquillage ɲɛna donc voilà donc ni mɔgɔ min kɔni bɛ assis ni mɔgɔ min tun bɛ assis donc est ce que a delila ka jouer film na ou théâtre la donc n'a delila ka jouer théâtre min na a bɛ se k'o fɔ ne ye donc en tout cas ni série in kɔni fɛn caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ en tout cas ça promet donc comme d'habitude producteur scénariste ni acteur ni bɛɛ ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ série ninnu kan u bɛɛ kɔni u bɛ ka essayer pour que ka Mali réalitéw yirana maliyɛnw ka réalitéw yirana filimuw kɔnɔna la donc nin na humour b'a la et puis conseil caman fɛnɛ b'a kɔnɔ parce que épisode fila minnu bɔra pour l'instant conseil b'u fila bɛɛ kɔnɔ donc mun ma diya ne ye kosɛbɛ fɔlɔ ninnu hukumu kɔnɔna la o ye u bɛ mot utiliser c'est vrai que Bamakɔ bibi in na mot mondial in kɛra baara ye maliyɛnw da la dɛ parce que hali saya mondial fɛnɛ bɛ yen bi donc mot mondial in de utilisera trop des épisodes dɔrɔn na mot mondial in cayara ne bolo dɛ gendre mondial copine mondial love mondial mariage mondial divorce mondial n ko a banna n ko cayara dɛ nka an ka dɔ bɔ épisode tɔ ninnu na an t'an jija ka dɔ bɔ mondial in na et puis bruitage in fɛnɛ mun kɛra épisode fɔlɔ la o bruitage ne bolo o kun tɛ quoi parce que série in o y'a kɛ cogo min na u mago tɛ bruitage foyi na acteur ni actrice ninnu u bɛ s'u ka baara la donc bruitage yɛrɛ kɔni c'est pas la peine surtout bruitage ni série sugu la ne yɛrɛ kɔni bolo nafa foyi t'a la quoi nafa foyi t'a la donc aw yɛrɛ ka avis ye mun ye nin série in na donc sisan an tɛna revue daminɛ épisode 1 na fɔlɔ donc ne y'o épisode kɛ Bermor mondial escroc donc n yɛrɛ ye mondial dɔ utiliser dɛ donc o épisode la a ma nɔgɔn dɛ n ko fɛn dɔ kɔni bɛ yen an muso ninnu an ka kow ma nɔgɔn mais buramuso fɛnɛ i man k'i sen don i den ka couple problème na surtout den yɛrɛ ko ka t'a déranger i man k'i sen don o la fewu i ka kuma i cɛ fɛ kɛrɛfɛ o bɛ faamuya i ka kuma i den fɛ kɛrɛfɛ mais ka kule i burankɛ fana kunna o cɛ man ɲi dɛ o cɛ man ɲi dɔɔnin mais
mama ye sera ka baara la yɛrɛ parce que fɛn daminɛra a b'a cɛ bɛrɛbɛrɛ donc muso jarabilen a tilal'o jeu la a ye énervement jeu daminɛ a tilal'o jeu la a ye yɛlɛ jeu daminɛ parce que wari bɔra non elle était forte elle était excellente mama in kɔni Aminata Kone a y'a ka rôle joué a ɲɛma yɛrɛ de épisode fɔlɔ in na fa fɛnɛ y'a ka rôle joué ɲɛma non a bɛ dɔn ko acteur minnu don u degelen n'u ka baara la quoi awɔ parce que franchement épisode tɛmɛra vite hali t'a dɔn ko kɛra quoi hali t'a dɔn ko kɛra en tout cas mun fɛnɛ diyara ne ye nin yɔrɔ la den ma fɛn fɔ a ba ye foyi donc sisan ba wari bɔlen fa bɛ wari porote muso ka wari ko dɔ tɛ bɔ wari ko in na fewu parce que an tɔgɔ tiɲɛ bɛ dɛ ko wari ko danba donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ a ye épisode 1 in na épisode 1 la et puis n'a y'a ye fɛnɛ a ye kule min da yɛrɛ kan donc ba mi excusé parce que mun remarquera Afrique ni Mali la mɔgɔkɔrɔbaw u t'u excusé denmisɛnninw ye jamais n t'a dɔn kun jumɛn na mais c'est dommage c'est dommage a kɔni y'a ka wari minɛ dɛ donc sisan épisode 2nan donc n y'o yɔrɔnin intitulé ko copine hypocrite Fifi comme copine yɛrɛ tɔgɔ de Fifi n y'a intitulé ale yɛrɛ tɔgɔ la donc an bɛ se k'a minɛ ko Mali la u bɛ problème kelen de bɛ série ninnu bɛɛ la ani film ninnu bɛɛ la mais ne bolo c'est normal o parce que u ka problème de don u ka quotidien problème de don donc mun y'i ka réalité i b'o de bila écran na dɛ donc bɛɛ n'i ka réalité quoi donc sisan mais a kɛcogo de bɛ différencew kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan ni okumu kɔnɔna la copine hypocrite ninnu ka épisode la ni ɲana yɛrɛ dɛ parce que denni a nana ka nafigiya la a y'i jɔ fɔlɔ dumuni ka d'a ma k'i sigi k'o dumuni dunni daminɛ donc dumuni dunni daminɛ a nana nafigiya min ɲɛnabɔ a y'o fɔ o yɔrɔnin na mais mun diyara ne ye o yɔrɔnin na a kɛlen k'a ka nafigiya fɔ déjà donc muso o y'a cɛ makɔnɔ pour que ka cɛ confronter ni denni ye directement a m'a to denni ka taa fɔlɔ dɛ donc o de ka ɲi o donc est ce que nin bɛɛ ye nin kɛ dɔ tɛ bɔ hypocrisia in na Bamakɔ nin bɛɛ ye nin kɛ dɔ tɛ bɔ a la Bamakɔ parce que yani ki mɔgɔw ka taa ma fɛn f'i ye dɛ n y'a ye m'a f'i ye dɛ a donna ta a bɔra ta i b'a tigi la sigi bɛɛ sigilen bɛ bɛɛ ɲɛ la est ce que a sera ka kuma a jɔra a la de o k'a bɛ nkalon tigɛ de la i bɛna aw bɛna mɔgɔw ka so kɔni ka couple tiɲɛ fufalaki donc ni ne ɲana c'est comme ça a kan ka kɛ tan yɛrɛ de bɛɛ ka confronter donc ni kɔni a denninw ma ɲana ni ne ka ɲi ni nin kɛra a hypocrisia caman bɛ dabila quoi donc voilà. ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye nin revue la bi aw yɛrɛ hakilinata kɛra mun ye nin ko in na donc sisan aw bɛ mun kɛ aw kana ɲinɛ dɛ a ye cliquer abonnement kan pour que ka se ka aw abonné n'aw tilal'o la aw kana ɲinɛ tuguni dɛ aw b'a partager k'a partager et n'aw tilal'o la aw bɛ soin t'aw yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛ mɔgɔw a k'an bɛn wagati wɛrɛ